Non. Maestro, bismillah, Dodi. D'accord, bon. Du coup, comme il y a un point d'état, on a d'abord ah oui, mais en même temps, donne-moi quoi. Parce que grand soeur qui est mal à star. Ah ouais, voilà, tu es voilà quoi, voilà pas. So va. Et je comme il y a que ça, comment ma fofo le tout là. Non, on a sur mon nez ça. Il y a que c'est bon mais non mais madame la comme sur de faut madame vous basse de mais si ça. Non, ah oh, il c'est bon là. Non, ça. Eh, on a ni soja. Eh, comme je disais, Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Ah oh, il c'est bon là. Non, ça. Eh, on a ni soja. Comme je disais, après demain, Inch'Allah, Marajib Nake. Donc, ouais, bon, à tout cas, sinon l'information passera maintenant, mais n'est pas parce que quand n'est nana, non, hôtel, code charan, Kanatoka Mogoba dalam na. Kabetoka Mogoba dalam na ni mamne ni kangarde. Ça va les comment tu vois. Comme je disais, il y aura une ligne à décès, mais finalement, il y en a sur la peur. Tu vois, donc. Ah, il faut que y ait des voilà, mais ah, on fait c'est vrai. Donc on a été à ce village là. Voilà. Voilà, dans le village de la Folo. Bon, il y a un foyer qui a Gaoussou. Oui, donc il fallait encore faire le grand tour du pont Ségana. Il perd et tant tanga. Voilà. Mais alhamdoulilah, il y a un nombre de fait. Ou a fait donc c'est un peu ça. Donc Niala Mapashiken, comme je vous ai dit, Sénégalais de Maraji, à Kadi, Maé, Araye Keneka. N'est pas Kérodi pour que tu aies invité personne. Non, au Maroc. Foye. Akanga kene. Donc, Akuma Kongana, vous êtes les bienvenus. Maintenant, à la billet d'avion, arrête de venir John Abbey. Et voilà. Quand il fait belle gars. Madame Maraji, allez gâter la warbois mon billet d'avion, quand n'est Gaoussou toi. Non, c'est ça que. Ne prend un Gaoussou à Krawar Tibari. Ah bon. War Tiba, Jamanan ngono Malila. Mon c'est pas les cas. Ah, tu vois ça. Donc voilà. Mon gars toko, ako kakara e Gaoussou ka ekeneka namori muso bintu Maria et puis bon Fanta. I connaît et puis Tima. Alhamdulillah, wallahi mo gele faranga ne kumbulo bulita nous ne go ga ko Tima tan ande mais so boraka se mais ma toere fo ko bitu dimso Tima akara e kaka ni Tima ande bon abela kala ma ko Tima e dimso e mais de Tima ti de ayo kelen koni me de mo fe olare den tabolo kelen den tabolo do Tima joy adima ni nana de kana fo garbia makari do be jumele do de te mo te mo ayo ma na mo no kabako ke wallahi ni mbago be kabako la bani ko na maestro ikoni ina kankadi kuma ko aya invité kangata maroko ko konyola mais femme ni ko bintu temuso de la kada bintu kono ma de ga kulu jango ka wulu
Tu ça bisu cɛ tɛ n'amadu tɛ ne yan mais ne tourne non yo mun de kan ouais n'amadu fɛnɛ tɛ bisu tɛ denko kuma ni a denko kuma yɛrɛ bila ka bon d'accord donc an bɛna denko kuma bila ne sera ka teli dɔɔni ne sera ka teli dɔɔni donc n nana nin ci de passer voilà i jɔ dɛ an ka kuma nin tɛ ban voilà k'a fɔ aw ɲɛna ko aw labɛn sinikɛnɛ de mariage bon a bɛ fɛ a ka wuli sini bɛɛ voilà parce que e jota ne ni maram ne ani maram ani Mburange o ya ba ni ne yaro ani bintu cɛ namori ai namori teta namori ya kan na folo ni ya no mali ko na ka ke cɛni ni amadu ko yɛrɛ na yɛrɛ dala ka ke cɛni oui allô bonsoir Amira ça va Bachi t'es là ah ok Dieu merci bon c'est ça non on mène à Ibla il a réservation dans lequel il a billet d'avion dans ta voilà billet d'avion nani wa duruge bitu ni namu ko fla eni mani tima aye baragala fasale ni te tu amore ko baragala fasale voilà on est pas ok mira billet d'avion duru tige ni soye duru bagan sa ka nande voilà Mburamso oni fa namorina amuso bintu oni Mariam meno ka beno ci ma sisa no billet d'avion réservé au Maroc sini so ko ma se ka ta quoi o mo nani be voilà c'est ça il va faire un bon faire un par pour il va baisser il va que classe affaire voilà problème faut être na gratuitement na voilà il occupe la jona pour pouvoir se la tasser so ko be merci voilà ba que tout ma dire avant tanière parce que nous rati nané pour faire de bara la cause de maestro donc il va former yana on est ka bolo ka fara o ko ka billet d'avion sera oué ou tarana la sono mo logement faire on a fait notre mois pour ça on va non tena sera ta baraka chamulo au mo non na outra baraka chamulo mali bara be ba le bolo non c'est que tu quand je grave non et magal patron si ga appel ko fe me ka pa ku do ko iko ko ne manyama jo ngera mo ko so ne ko itado ah mais de folo ko basile do mais si ça non am dum ne ga dum bon ga ga fo lu bale sans joli ami manyama ko la nyonga oui mais on appelle ça la folie ni yere maduna ko la mfere moro le fene wana to te bale o fene chemai ne moro le kuto ita ko ke basile ko agana balila sa kumaro la anseta le mane yere ya soti se ga pa denga mu et puis mo abe ga nyina fendo ko mo abe ga ki tori sebe lisin ni la ka beta di ala de so mo parce que la ki ni fante ki kera warti ki pardon nete warti mais no bene là donc je pense que tu es fene voilà ne le bega air la mo ngare bega ki tori di ala de so la amena jega sera dini ma voilà la so ba fo mayana ko ango ko ara ka here chamakai ko ninga de mayo be na mo bintu tout le monde Fadani Mariam ni Tima ambe kachoro ambe ka foli ba oye voilà donc ala ka fruni shiben ka funge ka ke mo nyana mai ka ko sabati ki yere fere ka ko yirwa ko so donc le bena yini ka ta reposer comme je suis très fatigué il y a pas de problème voilà donc on fait on est la fenêtre la sera ouais non le temps donc voilà aya ka mi on bela madam ni rabena bieti ga bibe sini abena ni ga shegi fara fara le no kana tare donc bon on est bien ça merci beaucoup je t'accompagne à la porte dans un monde où tout semblait si sombre, Caoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Oui. Les larmes ont séché. Insan sogoma. Ne be sigola wa. Le mundo bora la. Wallahi debi te mun bora la. Wallahi basitila. Wallahi basifu tena. Togoma togo be palina. Abela ki ko sela sa. Abela to de san joli. Wallahi. Se be mo nyuma kola. Uka nyana ma yana na yelema. Ni mo yelema mo ngo. Wallahi chance so. Wallahi ajaranya. Ni jaranya. Agara fo. Agara tune mene debi demulu bora la.
kuma bɛ mi ka kuma fɔ Gawusu yɛrɛ ne ma dɔn diɲɛ kɔnɔ ko ne min ye bon ni fana tun ye numéro min ne téléphone tɛ ŋɔnɔ min wele tɔgɔ di ayi a diyara n ye koyi walayi diyara yɛrɛ walayi diyara n sa basi t'i la walayi basi foyi tɛ tiɲɛna yɛlɛma donna ko la village mɔgɔ bɛɛ b'i fo awɔ diyara n yɛrɛ k'i tɔgɔ ba de to yen nɔ yeli kɛra surprise de o ma tiɲɛ yɛrɛ la ne ma f'i ye ko Gawusu yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye tiɲɛ yɛrɛ la n tɔgɔma tiɲɛna i yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama yan'a ka se Gawusu yɛrɛ ta ma e taara ka taa kunnawolo min yɛrɛ dalen yɛrɛ kan tɔgɔma bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye kelen non vraiment i talen kɔrɔ kɔfɛ ne ba ye semaine kelen de k'i tɔgɔ la kuma la i bɛ groupe ne wele n de dala mɔgɔ bolo a bɛɛ ye n bonya wagati ko ka na Mariam ka denkuni la ma foyi y'a la fɔlɔ ni ne cɛ ka ɲɛnamaya falenna nin bɛɛ kɔfɛ surprise ba de bɛ kɔfɛ wallahi basi t'i la kɔni basi foyi t'i la non i yeli diyara n ye sogo i yɛrɛ yeli diyara n ye a tɛ bɔ ko ye sanu bilen de sɔrɔ a i yɛrɛ fari nɔrɔlen don ko musoya jaabi a bɛ kɛ cogo di ala Gawusu yɛrɛ taara min Gawusu a bɛ so kɔnɔ a bɛ koli la fɔlɔ a bɛ koli la ok problème t'a la wallahi n yɛrɛ nan'i sɔrɔ a diyara n ye tellement i yeli diyara n ye han donc ni Gawusu bɛ non a ma fɛn fɔ ɲɛna o kan yɛrɛ fɛnɛ a ni dun bɛ ka na de i b'a sɔrɔ a y'a kɛ surprise de a tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye kojugu vraiment n'a tun y'a fɔ ɲɛna k'i bɛ na n tɛ daraka dun bi o n tun bɛ sigi de jago jugu ya tɔgɔba groupe Mariam tɔgɔ ka ko man a ma nɔgɔn dɛ a bɛ kɛ cogo di n yɛrɛ n nana ci dɔ la n bɛna ci dɔ ɲɛnabɔ Gawusu kun ye ci bɔ n'o tɛ aw ka baara yɔrɔ dun an ka baara yɔrɔ bɛ basi foyi tɛ yen ni yɛrɛ ye ɲini bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ma na baaraw de cayara quoi o de kama sinon n b'i nali kalama mais ci cayara non tiɲɛ yɛrɛ la n tɔgɔma an tɛ don dɔ lajɛ sa an ka taa bɔ village la tuguni sa problème foyi tɛ la n tɔgɔma ne b'i kɔ ne don ka di ye dɔrɔn o bɛ diya n ye yɛrɛ de donc a kun ye n bila ci dɔw la ko n ka billet d'avion naani ta u ye sisan e n'i ba ta ani Namori n'a muso ta billet d'avion naani awɔ aw kan ka taa Faransi mais ne ko n ko i jɔ dɛ o tuma a y'a yɛlɛma ka kɛ Faransigi tuguni k'a tun ye Maroc de fɔ ɲinɛna komi Gawusu bɔra Paris ma mɛ miiri t'o la Maroc de don miiri t'o la awɔ o de y'a kɛ bon ne yɛrɛ y'a fɔ a ye komi an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ye cogoya min na famille bɛɛ man ka voyager ɲɔgɔn fɛ quoi kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ o kama ne ko n'aw ka i grand sœur n'olu ka vol taara Namori n'a muso donc o kɔfɛ avion wɛrɛ min bɛ wuli heure 4 kɔfɛ donc e bɛ taa o la quoi i n'i ka musokɔrɔba n y'a faamuya vraiment non tiɲɛ yɛrɛ la n tɔgɔma ni merci nin diyara n ye kojugu non tiɲɛ yɛrɛ la i ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye n tɔgɔma i yɛrɛ ye mɔgɔ ye koyi dan t'i la koyi tiɲɛ yɛrɛ la i fɛ mɔgɔya ka di yɛrɛ de wala i yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama mɔgɔ kan ka gundo f'i ɲɛna mɔgɔ kan ka danaya da i kan tiɲɛ yɛrɛ la Gawusu yɛrɛ ko k'aw ye sɛgɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ cogo di ne ko i ni nin ka kan mɛn i b'a dɔn ninnu bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ne tun bɛ fɛ ka service dɔ demander i fɛ n'i sɔnna a bɛ diya n ye kojugu walayi a bɛna i ka ko tɔ bonya n bolo kosɛbɛ n tɔgɔma i ko ten yan walayi n bɛna taa voyage min na nin a to n ka di n ye i ka to ka na a Gawusu ka sokɔnɔ baaraw k'a ye n tɔgɔma o ka gɛlɛn dɛ Ala o gɛlɛyama yɔrɔ sa tiɲɛ na o ka gɛlɛn a jateminɛ sa ne yɛrɛ b'a dɔn ne ka baaraw ka ca n y'a dɔn mais Gawusu talen kɔfɛ ne ka na a ka di n yɛrɛ n tɔgɔma i jɛfɛ foyi de tɛ n bolo i yɛrɛ ka di n kojugu n tɛ se ka ban i ka kuma ma mais a ka gɛlɛn dɔɔnin ne ka baara ka ca kan'o kɛ na sa i b'a dɔn Gawusu ye mɔgɔ min ye kɛnɛma dumuni ninnu man d'a ye ka dumuni tobi spécialement a yɛrɛ ka so kɔnɔ o de ka d'a ye bon ne dun tɛ yan nɔ ni ne tɛ yan ka tobili kɛ dɔrɔn wajibi a bɛna laban ka taa dumuni de san kɛnɛ ma o de man di n ye o kama n k'i ma de n k'i ka na so kɔnɔ i ka na baaramisɛnninw kɛ so kɔnɔ yan nɔ i ka so kɔnɔ entretien ninnu kɛ ani k'i janto a ka dumuni ko la kosɛbɛ i ka na dumuni dilan ka d'a ma tiɲɛ yɛrɛ la n tɔgɔma o ka gɛlɛn ne bolo dɔɔnin dɛ kan'o kɛ na sa ala ni ci ko ne ni Gawusu na fɛrɛ bi ma ne bila na ɲini na ko mais ala tigɛrɛ sisan ok n tɔgɔma n'i ko ten problème t'a la n bɛna sɔn i bolo sinon ne ka baara ka ca baara yɔrɔ la i bɛna sɔn n bɛna sɔn tɔgɔmaya yɛrɛ kama kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye kojugu vraiment merci
Jaranye ko juga. Ini baraji. Vraiment. Dantila. Ni ngomi fu ka dama te medro abebe chi. Wala kan tingane wasa. Chere la. Wallahi jaranye. Iki janto ala kanya ko se parce que aka dumuni ko mando ko ikana to na entretien beke ka dumuni to bi ka dama. Yame. Problème ta vraiment bitanye ko. Comment were ta shini be mina. Ni ala son. Non vraiment. Nto ma ko gausu we ko la gausu ma bo fa. Nka ngata bido la kwa. Ala inga tanda masa. Baraka cha. Mita baraka bido la mano. Mita wala ni gausu bora. Ibe nga fu. Ajaranye ko ju. Ndo ma joli. Ajaranye. Vraiment. C'est l'emblème. OK. Mina. Merci. OK. Non, cha la ni jaranye ere. Merci. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale lay do chamata au nye kumashi pasira fe na kwa ngati fo nyama ya jamfale. Alors Mariam, ça va? Ça va. Voilà, oui, alhamdulillah. Ne kun klobe dok maga na sisana bole do miracle maga fede. Ouais, miracle meya. Miracle na? Miracle meya. Adu. Wallahi, nya yeso na tellement nga ajarani ha. OK, ajarani de yo. Luale. Mais abemi? Atara. Atara kile? Awo, kaka nga ta biro la. D'accord. Ambasi kan ni makono. Bon, abo ka presser mbari do. Ta biro la. OK. Vraiment nga makono mwes. Non, tiens la mo nyana ma do koy. Vraiment. No, mira ni mo nyana ma ko fo mira ka kola. Mara mi chama bari. Non, ndalendo ala. Kojugu. Ke dala wa. Ndalendo ala. Ka déplacer akata semana demuni la. Kabro kala ma nyonyo. Wala mira itana mo na ma bari do nga baraka ro la yare. C'est-à-dire que mogo woro mogo wulum la bara kelen de baki. Ngoni sumuri na baraka ro la depuis sogoma. Dono la bara be jinkato bi akabiro kono. Non, tiens là. Elle est vraiment intègre. Ikangi mo kono na kuma kalifa la yere. Voilà. Oh, akogi abla chidola. Oui. Anana nuit. Les billets d'avion sont déjà prêts. OK. Anana nuit. D'accord. Mais ibaro an yere me ga mun yere jatli. Aye kuma barika ma bado refo. Agogo bintu ni namuri ka billet d'avion. Aye olu fla de ka vol la benwa. Donc olu be taga folo no lu ga avion willa ka taga. Nani nyogo. Donc ni mama ka avion me soro ka tekeli. OK. Donc atena ta vol kelen na quoi. Aish. Ba ko nga beke vol kelen dron comme ça. Non, aya di aya franfasia ka bonyo na ko bon famille be ga voyage nyogo fe mobili o avion ka frati fanga ka beaucoup. Maya. On est quoi à Bonyogonata. Vraiment, elle a bien fait. Non problème ta là. Si ça. Donc de la gagne ka. Amina. Oui. Ne reka nganda ka par. Oui. Kulibale. Oui. Même ni service do ni na fait. Jon fait. Mira fait. No kwa ma. No na ta voyage mina. Ya gele ya mo. Ko sebe yere di. Oui. Na ka to na so na entretien ke. Akatoka dumuni tobi ka di ma ibaro e ka dumuni po man ko ti dumuni be fe. Oui, ça c'est vrai. Na ka to na bara e so na o yo pasonge entretien oké. Ouais. Katoka dumuni labe ka di ma. Akone sona. Akuma sona me nya nege fa sona. Madame. Nti soma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Aman kan magaw fo bi folu ni wala ni mando o temenen ko fe ndo ay Safiatou Sangare laydu kono ni Mariam Traoré di Gawsu Firmuso bi an mina bonya masegi do ke an kanu baga do yi no e Bubu Kulubali kana balmo be la jeni fo bi kuma te onda ko ni so jabaga to ma kaga tasma fifa anuji ba faga so adaji ba faga Bubu ye anta kan ke fem bela jeni kan ta kan da kola bilibili ba check ma ba bilibili ba di Bubu ye check ka cha nyogo manjane awulla ki joni sarabay ay bunya min ta kan on segere vraiment asarate on bulu
an se min ye o ye foli fitinin dɔrɔn de k'o kɛ a ye an bɛ dugawu de kɛ a y'a ta nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la ala k'a n'a muso kan bɛn ala ka denkuw tiɲɛ ye ala ka n'u denw kɛ yatimɛw ye ala ka n'u kɛ dangadenw ye o sago d'u ma furu kɔnɔ n'aw ka folikan ye k'a di aw ma Boubou i ni balima bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛn. Ok, donc assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abalmakɛ do Sidi Abubakar Jomade ni dɔw ko ma Tifon, dɔw ko ma Gawusu, dɔw ko ma Tonton. Donc an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ fɔlɔ an balimamuso bɔra ka fɔ cogo min na sisan na tanti. Donc n'a ye Ala fo ka barika da ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a ka kira kan n'a ka kiraw bɛɛ lajɛlen kan o na anw yɛrɛw kan o n'an bangebagaw kan o n'an ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. Donc foli bɔlen kɔ yen nɔ folikan 5 o de bɛ n bolo o de bɛ ne Tifon bolo k'a lase. Folikan fɔlɔ o ye an bangebagaw ta ye an bangebaga minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an cɛla sisan Ala k'u mɛn an kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw cili k'u ka batokɛlaw bɛɛ minɛ. Et puis an bangebaga minnu bɛ yen n'olu fatura n'olu t'anw cɛla yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya ka saya k'u ma lafiya ye k'an yɛrɛw jogo ɲɛ yan'an ta wagati cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya. Donc folikan filanan o ye kanubagaw ta ye layidu kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ a minnu bɛ yen nɔ ka bɔ sigi k'an ka filmuw lajɛ ka an ka filmuw ka j'aime k'u kɔrɔ ka commentaire sɛbɛn u kɔrɔ ka tila ka partager aw limaniyaw ma k'u ka lajɛ an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw fɛnɛ ye. Donc folikan sabanan an b'o ta k'o lase ne yɛrɛ balimamuso dɔ ma n'o ye Anisa ye n balimamuso don an kanubaga don an kanuɲɔgɔn don an baarakɛɲɔgɔn don Anisa Asma Mayiga. N'i y'a mɛn bi an bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sababu fanba dɔ fana bɔra ale la sabula a ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma a ma kɔ kuma lamɛn. Donc folikan 4nan n b'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma n jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra cinéma domaine kɔnɔ n'an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli ni n ka waleɲumandɔn b'u bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni layidu équipe tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la foli belebele u ta ye an bɛ ka nin film min kɛ n'a bɛ ka bila bi fɔlɔ an ka chaîne YouTube la don dɔ la n'an ko épisode bila kalo kɔnɔ ni mɔgɔ 25 y'a lajɛ an bɛ Ala fo ka barika da an b'a fɔ k'Ala ye kabako masa ye nka bi ni layidu épisode bilara tile 1 kɔnɔ walima 24 heures jate don 1 jate kɔnɔna la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 kɔ. Donc n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ c'est que baara ɲuman de bɛ ka kɛ c'est que film in contenu de ka di mɔgɔw ye. Bon n'i y'a mɛn ka o film in kɛ walahi équipe de don cɛw de don musow de don minnu jɛlen don u niw kɔ olu ka nafolo an b'a fɔ ten u jɛlen don olu kɔ ka kɛ walasa layidu in ka se ka bouger. Olu yɛrɛ de y'a laɲini kɛ layidu élément an ɲɛ bɛ u kelen kelen fɛn o fɛn na layidu in kɔnɔ les éléments clés olu de y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko yanni mɔgɔ wɛrɛw kana dɛmɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ. Donc u ka dɔrɔmɛ 10 u ka 20 wa kelen kelen wa fila wa duuru an bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin film in kɛ k'a di aw ma. En plus de ça encore u ka majigin u ka muɲu u ka sabali n'i y'a jateminɛ équipe in kɔnɔ u b'a fɔ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye ka sɔrɔ ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de ye ɲɛmɔgɔw ye. Olu de majiginnen don olu baara in kɔnɔna la olu de b'a kɔrɔfɔ u kun ka essence k'u yɛrɛ kun kana tournage kɔrɔ la n'a triki tɔrɔkɔ n'a surtout a sabali u sabalilen don kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o b'u ka ko kɔnɔna la. Donc n b'o foli ta ka lase u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Layidu élément fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin baara in a bonya olu de ta don. Donc n'o bɔra yen nɔ an ba bɔra ka se min ma sisan nɔ n'o ye Boubou ye kuma yɛrɛ tɛ ne da ka lase ale ma. Folikan kelen dɔrɔn dugawu kelen folikan o ye k'a fɔ k'a ni ce dugawu ani min ka kan a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin anw ma bi layidu équipe ma ani dɛmɛ min ka kan Ala k'o dɛmɛ Ala k'o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ a barila an yɛrɛ la cogo min na n bɛ to k'o de fɔ kanubaga minnu b'an su la n'u bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 ci an ma siɲɛ 1 san kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka kabako film kɛ donc bɛɛ tɛ Ala ma kariya di bɛɛ ma. Voilà, donc ale bɛ ka kariya ka jɛ a ka fɛnw kɔ k'an dɛmɛ cogo min na a bolola nafolo an bɛ foli d'a ma Ala k'a sara ni sara min ka kan Ala k'o d'a ma ka foli bila a furumuso fɛnɛ ma
bugu Kulibali furumuso no marami anga foli ba fene ko sobe ona balmo Yusuf oni Burama ona balma to bela jeli ala kan to nyoy angol mi ga laydu barake am ga ta don filmu madame ne folere en dalé dola demain barabike mi to ko fo parce que asbunallahu wa ni'mal wakil ala wasara de me bagay voilà ala wasara de me bagay wa ka de me bambo mais ala te jinga mo shi de me abaka joni mo de ci donc ma jikiya bubu oni Kasim Jara nunu oni Anissa Maïga nunu ala ka jonci lo de donc am do ke mo be ka film ici bela jele ka do ku ye fene donc ni le kuma mbolo bi ka fo yana donc aketoni benika Solela Mohamed merci aga do